آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. شرف لدوبا دوما أنفلالبا أنا لمربا جمع بلا جلي على كهيرا كننا ويه كاكستورا بريفنو بمدين توانكا كشيني هنا نباركا كو جيدين نوكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. دو كنت مني أني سيدنا الحسين عليه السلام أكا 40 نوي أكا شايدو شويا وكل بناني وكنا وسيجي ambe ala deli ala ko ke anye daluye ka nga solna doni mine ambe la jelema o sananga tani korofoye ambe folini wala nyumando ambo se anga shirifu bema krenkera lela anga nyama Sayyid Sharif Usman Malan Haidara anaka dembaya ani kanumbao jien fantan nani bela jelefe ambalma munumbika a bismillah ni wati na Côte d'Ivoire jamana kan alaka nusara herela alaka jamana in kalalen to nyohona jamana nunu alaku kalalen to nyohona chebe alako ode sabati sabu jamu munumbe o jamu ne ba on fe ya na Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye wa ambele jele kalaini ode golofina abiseka yirwa chukamina alaka dine sabati Allah subhanahu wa ta'ala ka yirwa sabati Allah subhanahu wa ta'ala ka kelea alaka o sabati. Alhamdulillah. Safar kalo na akle mugante menaka ba oya anye alabana mana se ambaye ka fo kuma bichaya safar kalo a araba labanka barsabu setigi subhanahu wa ta'ala akumana anye alqur'ane kono keran la suratul qamar la Allah subhanahu wa ta'ala ya jiraka foko samudakau ulu halakira kabe o wati nununema. Suratul qamar la setigi subhanahu wa ta'ala ako bismillahir rahmanir rahim ako walakad ja'ahum min al-anba ma fihi muzdajar. Ala bitani kumai fwa bina se samudakau ulufora yoromina ka fwa ayu halaki fi yawmi nahsin mustamir dona domi na kunagoya ni obijidide domi na kunagoya obe kontine ako inna arsalna alayhim rihan sarsara fi yawmi nahsin mustamir. Ma Allah subhanahu wa ta'ala na yajira kafo ko dondo ko karabako nerubako na kira fana ka sunna laje sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuma mina nani sahaba ubika temekata tabuka nu sera samudakau uluka yorola ala kira ko ku beka ukundatu ukukumbumu ukukumbumbu ukabirishinu biru kuna kadangana biru kuna ukateme ukana adugu jimi barsabu
Allah subhanahu wa ta'ala dimina yɔrɔ min kɔrɔ maa kan k'i janto o la. O don fana maa kan ka i janto a la ni ka sarakatiw bɔ ka duwawu caaman kɛ. Ala ye samudakaw olu ta tiɲɛ k'u halaki ka bɛn araba laban ma cogoya min na. Ala k'an kisi nin kalo araba a kɔlɔlɔ a tɔɔrɔ a n'a tere juguya o ma bijahi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. N'an bɔra o fana kɔnɔ an bɛna don alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale ka somayɛlɛmali o fana kɛra safar kalo laban de la ahlul beitu olu fɛ yen. Komi a bɛɛ b'a dɔn ni diɲɛ mun ka ɲi fɛn o fɛn ni shirifu y'o fɔ ni kira a bɔnnaw y'o fɔ anw bɛ kuma ni o de ye. Olu fɛ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka somayɛlɛmali kɛra ka bɛn safar kalo a tile labanw de ma. Sayyidina Ali alayhi salam ale tun bɛ alakira kɔrɔ k'a ka bana fɛgɛya a kan. Kiraba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a sɔminen ani ala kelen ka kunnafoni d'a ma k'a fɔ waati sera alakira ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan. A kelen k'u fara ɲɔgɔn kan a ye ladilikan caman f'u ye ka bilasiralikan caman f'u ye. A sera yɔrɔ dɔ la a ko a ye na ni sɛbɛlikala ani daba ye. N bɛna fɛn fɔ a ye n'a y'o minɛ a tɛ fili. Ye mankan cayara. Dɔw ko a ye na n'a ye, dɔw ko ayi, dɔw ko bana ye kira tɔɔrɔ a y'a sɛgɛn fo arabukan na sira la kuma dɔw fɔra sahaba dɔw fɛ min n'a bɛ kɛ dɔgɔyama ani lagosi ye alakira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A bɛ komi sisan aw ka dutigi, aw wolofa, aw ka nɛɛmatigi a bɛ k'i sara dudenw na ko n bɛna taa a ye na n ka fɛn dɔ fɔ. N'o kɛra hɛrɛ min bɛ du kɔnɔ a bɛ sinsin. N'o kɛra aw kan bɛnnen bɛ to fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ kɛ yen. Ni dɔ ko bana jouera cɛkɔrɔba hakili kan innahu la yahjur a bɛ min fɔ o ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn jɛ dɛ. Sabula kuranɛ y'a fɔ de wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kira bananen do, kira ka kɛnɛ o, kira bɛ sunɔgɔ la o, kira tɛ naganaga kan fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuma min na ni jama kɛra fila ye, dɔw ko an ka na n'a ye, dɔw ko a tɛ na, ko kuranɛ bɛ bɔli kɛ. Allahu akbar, ko hasbuna kitabullah. Kuranɛ jiginna min kan n'o ye alakira ye sallallahu alayhi wa alihi. O kira ba salawatullahi alayhi wa alihi ala ko kira yɛrɛ a mago bɛ ala ka yɔrɔ dɔw fɔ a ye o. A ko kira ma suratul qiyama la a ko i kana teliya ka kuranɛ kalan. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu. An b'i la kala la cogo min a kɛ ten an bɛ tila k'a ɲɛf'i ye. Jɔn ye alakira kalan seli cogoya la? Jɔn y'a kalan seli cogo la? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Jɔn ye alakira kalan hiji kɛ cogo la? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kuranɛ bɛ yen nka ɲɛfɔlibaga fana kan ka kɛ. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka kira a y'a ye k'a fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn sama sama a ko qumu anni fa innahu la yanbaghi inda nabi niza'. A ko kira kɛrɛfɛ ɲɔgɔn sama sama ka kuma segin segin ɲɔgɔn jaabi o man kan. Hali n'ale ye fɛn wɛrɛ fɔ sisan
ate famu ala k'an bɛ sababa ma. Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye sigi wɛrɛ boloda misiri kɔnɔ. A ko ayu nabiyin kuntu fikum, ne kun ye nabi ɲuman jumɛn ye aw cɛla, yani Allah subhanahu wa ta'ala ye n kɛ ciden ye, yani n ka kiraya la n y'a kɛ ka ɲɛ walima n m'a kɛ ka ɲɛ. Sahabaw u y'a jira k'a fɔ a y'a kɛ k'a ɲɛ. Alakira tora a ye gɛlɛya minnu kɛ a b'o lase. A ko n ye fara siri n kɔnɔ na kɔngɔ bolo aw kandali kama, n tɛ n pɛrɛnna aw kandali kama, n ye n karila aw kandali kama, n ye n faso bila aw kandali kama. Nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛna Ala ka wele jaabi, nka n t'a fɛ ka taa ni maa ka niyɔrɔ ye n fɛ dɛ. Hakɛ ni nabi ɲumanba in sallallahu alaihi wa alihi a ko a t'a fɛ k'a kɔ don diɲɛ na k'a sɔrɔ dɔ ta b'a fɛ, maa dɔ ka hakɛ dɔ b'a la. Sabula n'i nana diɲɛ na i jo bɛ ko dɔw la, i jalaki bɛ ko dɔw la, nka Alakira jalaki t'a ka yɔrɔ si. Wallahi ma fil Mustafa aibun yura, fiɲɛ foyi t'a la, lebu foyi t'a la, illa annahu aslul wara wa khairul wara, danfɛnw lasili do wa ka fisa n'a bɛɛ ye. Kira ye ɲininkali kɛ, dɔ bɛ yen ko Sawa bun Qarib, o ko ya Rasulallah, a ko ne ka hakɛ b'i fɛ. A ko ye jumɛn ye? A ko an bɛ taama dɔ sen fɛ, i kɛtɔ ka bagan k'a bugɔ walasa a ka se ka teliya, i ka busan a ye ne naga kɔrɔla sɔrɔ. Alakira ko a ma sallallahu alaihi wa alihi, a ko baasi foyi t'a la. A ye maa bila Bilal o ka taa Zahara fɛ yen alayhi salam, a maralen kun do yen busan in, k'a ka a di ka na. Ka kuma la surunya, Zahara ye a di. Sawa a ko a b'a ta sara Alakira la. Alakira ko a kana. A ko ya Rasulallah, a ko i kun b'a i ne bugɔ n naga kɔrɔla la wagati min o y'a sɔrɔ fini kun t'a la. A ko n b'a fɛ i ka fini cɛ ka bɔ i naga kɔrɔla sanuma in na, nka n ta sara. Fan bɛɛ bɛ kɛ kasi ye. E nin ka gɛlɛn, kira bɛ nin lahalaya la, a man gɛlɛn. E kan ka yafa de, e b'a fɔ i b'i ta sara, bɛɛ b'i ta fɔ a ma, ale ta b'a kɔnɔ. Alakira majiginen do sallallahu alaihi wa alihi, sabu a y'o de fɔ ko sahabaw k'u ka yɛrɛ bonya dabila, u ka kuncɛbaya dabila, ko lahara de bɛ se. A ko tilka darul akhira, ko Ala y'a fɔ kuranɛ la cogo min o don, a ko lahara aljinɛ Ala t'a di yɛrɛ bonyana ma, Ala t'a di tiɲɛnikɛla ma, Ala b'a di Ala siran jɔn de ma. Kuma min na ni kira y'i majigi sallallahu alaihi wa alihi ka fini bɔ a naga sanuma in na, Sawa gɛrɛla. Alakira ko a ma, a ko i ta sara. A y'a dabari Alakira naga sanuma na. A ko a'udhu bi mawdi'il qisas min batni rasulillah min azabin nar. A ko ne kan ka n ta sara Alakira naga sanuma yɔrɔ min na, n bɛ o kɛ n kalifa yɔrɔ ye ka bɔ jahanama jenini ma. Alakira ko a ma, n'i yafara Ala ka yafi ma. Kuma i ye nin min fana kɛ, fana bɛ Ala deli Ala k'i don aljinɛ na n'a ye.
kuma alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam sarangaliw kele ɲiningaliw kɛra o kuma ni fatura jɔn de bena i jo ki suko ako rijalun min ahli baiti ako nga sokɔnɔmaw jɔn bi kasange rijalun min ahli baiti nga dudenw jɔn min de bena i lada dingɛ kɔnɔ rijalun min ahli baiti a ye tarikhu bɛɛ lajɛ jɔn de alakira su jo kɛnɛma mɔgɔ tun tɛ yen Sayyidina Ali b'a lakale a ko n'olu k'u mago jɔra alakira yɛlɛmali la olu t'a yɛlɛma dɛ k'a bɛ yɛlɛma a yɛrɛ ma u b'a yira k'a fɔ mɛlɛkɛw kun faralen don ahlul baytiw kan alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ka suko la kira ka jɔnkan hɔrɔnlen dɔ tun bɛ ko shakaran o tun bɛ ji d'u ma a ma don kɔnɔna la dɛ ale tun bɛ ji ta kɛnɛma ka don n'a ye ka alakira ni ka saniya ka dɔ fara a ka saniya kan sabula tayyibun fi kulli ahwalihi alakira ka sanu lahalaya bɛɛ la nka a ye sunna de yira an na sabula alakira de kan ka ladege hali n'ale ma ko ale kolen don a jɛlen don ka ban ma Ali ibn Abi Talib ala kale fana ni maa ni kira ka surun Ali de n'a ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan ni kira ka kɔnɔ na kuma gundo n'a kan ka ɲini a kan ka ɲini Ali de fɛ barisabu alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ni sanuma in bɔra farikolo in na k'a to Ali de sen kan awɔ tariku lɔ bɛ dɔwɛrɛ lakale nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ ayi kira fatura Ali de sen kan a ko alakira a ninakili laban bɛ bɔ waati min na o fiɲɛ bɔtɔ ko o kɛra ale Ali tɛgɛ barikama in kɔnɔ ale ye mun a yɛrɛ la o ye gundoba ye a ko yanni alakira nin ka bɔ a la a ye dɔnni logiciel a ye dɔnni a y'a bakurunba a y'a bɛɛ lajɛlen dan ne ale la ni ka sɔrɔ ka ne kalan allamani rasulullah alfa babin min al-ilm dɔnni bonda ba kelen o kelen kelen bɛ bonda wɛrɛ dayɛlɛ maa t'o dan dɔn ni ala ni alakira tɛ o yani Ali ka dɔnni danfɛn tɛ se k'o dɔn kuma o bɛ ala ani kira de bolo ani a bɛ Ali yɛrɛ min na ani n'a fɔnisereyara a bɔnna sanuma minnu ma ala ka an bɛn sawaba ma kuma alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fatura maa min sen kan o ta ye hakilisigi dan ye dɛ Ali ma panike o abadan Ali ma bɔ a cogoya la sabu fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra ye a avertilen kun don i kan ka n ka juru sara i kan k'a kɛ tan i kan k'a kɛ tan o bɛɛ lajɛlen Ali y'a bɛɛ lajɛlen waleya ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ ma kuma n'an ye a dɔn k'a fɔ kiraba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ale min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye n'a taara nin ta cogo la a ma ta ten fana fo k'a sɔrɔ a ye manto in bilasira ani ka sira yir'u la nin tɛ a ye tugun ka ahlul baytiw kɔ olu de bɛ kuranɛ dɔn kitaballah wa itirati kuranɛ ani n bɔnna kuranɛ ni ka ahlul bayti olu de bɛ sunna coyi coyi dɔn wa olu ka tafsir de ka sanu ala k'an bɛɛ sababa ma o kɔ tuguni nin waati labanw fana la n'o ye safar kalo laban ye Sayyidina al-Hasan alayhi salam ale fana fatura ka bɛn o ma safar kalo tile 28 Sayyidina al-Hasan a muso de y'a empoisonné a muso jumɛn Jaada
bintu al-Ash'as bun Qais. Ash'as alimanera kira kilela a kilala ka muruti. O kɔfɛ a kilala ka na tuguni. Ash'as kuma min na ni Imam Ali alayhi salam n'a ye Madina bila fitna ɲɛsiranya kosɔn ka taa Kufa, a mago bɛ yen kabila ɲɛmɔgɔw an'o dugutigiw dugulenw u ka dɛmɛ la. A ye buranya ɲini, u ye ishara kɛ ka taa Ash'as a balimakɛ o denmuso ma. Ali ibn Abi Talib a y'o fɔ Hasan ye, an bɛ buranya kɛ an ni ninnu cɛ walasa an ka se ka sinsin ani an ka se ka dɛmɛbagaw fana sɔrɔ. Imam Hasan sɔnna alayhi salam, nka Ash'as bun Qais a kelen k'a dɔn ko Ali bɛna a balimakɛ denmuso de ta. O y'a sɔrɔ a denmuso min ye Ja'ada ye o bɔra furu dɔ la, a nana k'aw de proposer. Sabu Ali ni Ash'as balimakɛ kelen kuma tɛmɛn'o ni ɲɔgɔn cɛ, balimakɛ in ko Ali k'a kɔnɔ k'a bɛ taa ka na a bɛ jaabi di. A ye a kɔrɔkɛ in n'o ye Ash'as ye, a y'o de hakilina ɲininkali kɛ. O fana y'a fɔ a ye ko a kana denmuso di. Y'a ye janfa b'ale kɔnɔ, a b'a fɛ k'a yɛrɛ ta de di k'a balimakɛ in ta k'o lasa. Donc a sɔrɔla ka segin Ali ma, a ko Sayyidina Ali ma a ko aw kun y'a fɔ a bɛ min di Hasan ma, a ko dɔ wɛrɛ bɛ yen min o bɛ o sanfɛ. Ali ko kuma tɛmɛna ni nin cɛ dɛ, a ko o ye a ta bɔ a ma. A y'a denmuso proposer Ali ye o yɔrɔ la. Arabu dun ka laada la, ni ko k'u b'u den di ni i banna, a bɛ komi a ko a y'a ba yɛrɛ d'i ma, i y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ, a tɛ bɛn u ma cogo si la. Donc furu in kɛra o cogoya la. O de muso in nana laban ka sɔn ka nafolo minɛ Muawiya ta la, ka Hasan ka empoisonner, a kɛtɔ k'a sun tigɛ, ka baga in ɲagami o la. Allah subhanahu wa ta'ala y'a ka baara kɛ. Hasan pɔsɔni nana don a la, masmum, pɔsɔni buwa kun ka farin kosɛbɛ. Hussein nana a kɔrɔkɛ ma, a ko maa min ye nin kɛ a fɔ n ye. Hasan ko ayi, a ka ɲi. Hasan fari couleur bɛ ka yɛlɛma fo k'a kɛ i b'a fɔ bula. Hasan bɛ kasi, Hussein bɛ kasi. Hasan bɛ Hussein la sabali. A ko la yawma ka yawmika ya Aba Abdillah. A ko ne Hasan, ne ta o ka nɔgɔ. E bɛ yen, e bɛ se k'an ka janaja kow kɛ, ko nka min fɔra an ye, e ta dun o tɔɔrɔ ani o dusukasi o ka bon. E ta don ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ka sɔrɔ k'a fɔ a balimakɛ Hussein alayhi salam, a ko ni aw selila n kan, n b'a fɛ a ka tɛmɛ ni n ye n mɔkɛ kaburu la, n ka kurakurayali kɛ, tajdidul ahad. O y'a sɔrɔ minnu bɛ fanga la o don, Bani Umayyata ka olu de don. Olu ko petu, ko olu balima Sayyidina Usman, u taara o su don fo Bakiya kɔfɛ, ko cogo di Hasan bɛna don kira kɛrɛfɛ.
maka Hassan alayhi salam ale bɔra kira la do yani ka da kɛrɛfɛ o tɛ o n'i bɔra la ka ba banna o Fatima Zahra alayhi salam hali n'ale ma da ala kira kɛrɛfɛ bad'atun minni kira dɔ de do ma an ko ɔrɔw faamu Imam Ali fana salamullahi alayhi hadisa minnu n'o ka kɛnɛ ahlul baytu fɛ wa a ka kɛnɛ sufiw kangaraw fɛ minnu bɛ ala dɔn minnu bɛ nɔɔrɔ dɔn kosɛbɛ ni alakira y'a yira k'a fɔ ko ana wa aliyun kuntu ana wa ali nurayni bayna yadayillah ko ale ni ali nɔɔrɔ de tun bɛ yen foyi tun tɛ yen y'a mɛn kaari walima kaari o si tun tɛ yen alakira ni ali de tun bɛ yen a tora a b'u bɔ solo dɔ la ka taa solo wɛrɛ la f'u nana se abdulmutalibu la ale kira taara abdulahi la ali taara abutalibu la nɔɔrɔ fila tilala ka fara ɲɔgɔn kan Fatima Zahra la ka kɛ Hasan wal Husain maa tɛ suma olu la o ayi maa si tɛ se ka suma ninnu na ma Hasan ale fana ka somayɛlɛmali kɛra nin cogoya la nin kalo in laban de la an bɛ bɔ kuma la ni ka ziyara kɛ kira ni Hasan na o ziyara in o ka kɔma segin kɛ n'u ka soladonni ye an b'a fɔ assalamu alayka ya rasulallah ya man arsalahu rahmatan lil alamin assalamu alayka wa ala abaika sajidin wa ahli baytika at-tayyibin at-tahirin assalamu alayka ya aba muhammad ya hasan ibn ali ya karim ala al-bayt wa rahmatullahi wa barakatuh إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بكم إلى الله وقدمنا بين يدي حاجاتنا وقدمناكم بين يدي حاجاتنا في الدين والدنيا والآخرة يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله أما على ديلي سبحانه وتعالى ألك وكانوا سبتلين توانا ويسرى من بواني هل بيالك أنتو أسرائنكو نانيو أسرائن بلا أمتونو ameta nganya fɛ ala kana tunu ala kana ta nganya fɛ ala kulu de jira ana an ka lahalaya bɛɛ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا